imra'atuhu Ibrahima muso qa'imatun a jɔlen don a bɛ ka dunanw ladon fa dahikat a kɛlen ka kuma in mɛn mɛlɛkɛw bɛ ka kuma fɔ a cɛ ye ko a bɛna den sɔrɔ a yɛlɛla fa dahikat in ya tafsiri caman b'a la mais tafsiri belebele 2 de b'a la fa dahikat ko muso in ye hayida ye a ye hayida ye min kɛ ko a ye den sɔrɔ bon mais u nana ni dalilu caman ye fa dahikat arabu kan sɛbɛnfɛn foyi tɛ yen k'a ta dɔnkilidala jahiliya tile dɔnkilidalaw la ka n'a bila khutabaw la ka n'a bila bulagaw la minnu kumana arabukan sɛbɛ la ko arabukan mun bɛ bɛɛ kɔnɔ dɔhikati tɛ yen k'u ye règle ye mana nin y'a ta dɔrɔn a bɛ se ka ɲɛ nin yɔrɔ in na nin cogo in na a y'a ko ye mais u ko Allahu a'lam mais ko arabukan kɔni tɛ dɔhikati a ye hayida ye ko dɔhikati yɛrɛ ye a yɛlɛla de a yɛlɛla parce que ko o ye musow ka laada de muso n'i ye kabako fɔ a ye ala wo n ba de o bɛ kɛ cogo di dari m'a faamu de ayiwa yaya o tumana nin bɛɛ nin fɛngɛ in de a yɛlɛla de fa dɔhikati a yɛlɛla a ko a banna ne ni den ne sijɛ kɔrɔ o tumana siga t'a la quoi a u b'a kɛ ten e b'a ɲɛ dɔn y'a ye sa o tumana muso in sa fa dahikat ayiwa a tabi'u na fa basharnaha bi Isaka o tumana a ko nin yɔrɔ in na fɛn damadɔ de b'i ye Ibrahima ni mɛlɛkɛw ka ni ɲɔgɔn sama in kɔnɔ a fɔlɔ ye mun ye minha raddu salam bi ahsan liqawli Ibrahimu salamun birrafi wa huwa adallu ala sabati wa dawam mana Ibrahima ka jaabi ɲɛna mɛlɛkɛw ta ye mɛlɛkɛw ko salaman kisi mana kisi dɔ bɛ se k'i sɔrɔ nka fɛn wɛrɛ bɛ se k'i sɔrɔ ɲaama nka Ibrahima k'u ma salamun kisi dafalen kɔni b'aw kan a bisimila tɔɔrɔ t'a sɔrɔ yan mana mɔgɔ y'i fo ka jigi sigi kuma f'u ye k'a jigi tɔ sigi ka tɛmɛ a ta kan ko o ɲininen don sabu Ibrahima y'o kɛ wa minha mashru'iyyatu diyafa wal mubadara ilayha a b'a la fana dunan ka kan ka bonya k'a bisimila n'a nana ka teliya ka taa ma ni fɛn fɔlɔ min ye ji ni dumuni parce que i t'a ka lahalaya dɔn mana n'i y'a bisimila ka ban i bɛ girin ka fɛn fɔlɔ min kɛ ka ji ni dumuni jira a la wa minha istihbabu khidmati dayfi walaw lil mar'ati ni dunan nana ka khadimuya hali ni furumuso de b'a khadimuya ko mujahidu ko wa mura'atuhu qa'imatun ko muso in tɛ dɔwɛrɛ ye ay fi khidmati adiyafi Ibrahim ko Ibrahima ka dunanw a muso de tun bɛ ka u ladon ka ji sigi ka dumuni sigi ka boli ka fɛnzɛnw kɛ bon ko tuma na o la mɔgɔ muso bɛ se k'i ka dunanw bisimila komi o bɛɛ kɛra haramu ye bi i muso yɛrɛ t'i ye yɛrɛ bon labas bɛɛ n'i ka faamu cogo don wa minha jawazu muraja'ati al-ajanibi fil qawli wa anna sawtaha laysa bi awratin a bi bɛn fana i muso ka kuma dunanw fɛ e mina wa nti kini dɔɔni k'i kun u k'a fɔ an fara walima dɔɔni k'an kun o kuma min bɛ tɛmɛ i furumuso n'i ka dunanw cɛ ko sariya ma i muso kuma k'a kɛ awra ye lebu ye o yɔrɔ la mana a bɛ se ka dunanw bisimila a bɛ se ka kuma u fɛ a faamuna kosɛbɛ ya mais toujours sariya b'a fɔ fɛn na ni danaya bɛ yen bon an bɛɛ baw tun bɛ dunanw de bisimila u bɛ jiw soli ka di u ma u b'u kolijiw yɛrɛ bɔ voilà bon mais ala ko ye ala ko de ye mais c'est à dire muso dogoli ni muso datuguli kɛsu kɔnɔ o tɛ se ka muso ɲɛ o ayi muso bi ɲɛ n'a yɛrɛ de ye ani bɛ tawjihatu minnu bila a kɔrɔ kumana n'ala bɛ min fɛ o bɛ kana ni min yɛrɛ halakilen don foyi tɛ se k'o dilan
mais ka taa musoya yɛrɛ k'i komi pɔsɔni maa ɲɛ tɛ se ka da e muso kan e de ɲɛ bi da mɔgɔw muso kan e bitigi joli b'e bolo sugu la a lajɛ e ka bitigi caman b'e bolo sugu la walimusow bɛ taa sanni k'e fɛ e yɛrɛ b'u dɔn u ka numéro b'i bolo ni minɛn kura nana n b'i wele mais e kɛmɛ k'i ta don so kɔnɔ ka da sɔgɔ a da la ça c'est trop fo an ka faamu diinɛ in hakɛ dɔ de b'a la n'i y'a tɛmɛ o kan o y'i ta ye o tɛ Ala ta ye nin ye Ibrahima muso de ye Ka'ima a jɔlen bɛ a bɛ ka nin ye kira Ibrahima ye ulul azmu Ibrahim a muso bɛ ka dumuni servi dunanw ye alors a da y'o ye ka tila ka u taa ni ka segin kuma na ka u taa ni ka segin kuma na ne musokɔrɔnin ne ni den sɔrɔ kun u bɛ tila k'a jalaki fana ko mun n'a y'o fɔ tagalen ɲɛfɛ kuranɛ mɛlɛkɛw bɛ tila ka Ibrahima muso jalaki ko e ɲɔna na wa minha ayiwa fabasharnaha bi Isaka wa min wara Isaka Yakuba an y'a nisɔndiya ni a tɔgɔ ye di Isaka ye Isaka kɔfɛ an ye Yakubu d'a ma qalati muso in ko mɛlɛkɛw ma ya wailati ne ta wuyo alidu a fɔ ne ɲɔna bi wolo wa k'a sɔrɔ ne ye musokɔrɔnin ye nin ye ne cɛ ye Sheikha n'o ye Ibrahima o kɛra cɛkɔrɔnin ye san 120 a ka nin ko in kɔni ne ka dentigiya wallahi o ye kabako ko ye ne ɲɔna ka den sɔrɔ o ye kabako ye dɛ mɛlɛkɛw ko di mɛlɛkɛw ko Ibrahima muso ma e ɲɔna kira muso bi kabakoya wa Ala ka se jirali la Ala ka hinɛ a n'a ka nɛɛma alaykum o bɛ aw kan o aw minnu ye so dungo ye i k'a dɔn Ala ye tanu masa ye majidun masaba don y'a ye muso in ye nin de fɔ mɛlɛkɛw ko a ma mɛlɛkɛw ko Ibrahima muso kira muso e bɛ sɔn ka kabakoya Ala ka kabako kɛli la n'Ala ko a bɛ min kɛ kira muso bɛ kabakoya o la mana munna u y'a jalaki parce que kira muso don n'o tɛ kabako don mais u ko e man ka kabakoya sabu mɛlɛkɛ bɛ jigin aw fɛ yan Ala ka ko caman jira la o la yan o tuma e man ka kabakoya kɔrɔ ni den sɔrɔ la kɔrɔ bɛ den sɔrɔ o tuma a ko muso in ma sa arahmatulahi Ala ka hinɛ ani Ala ka barikaw alaykum o b'aw ka o ahlal bayti so dungew nin fana nin yɔrɔ in na yan tafsir caman bɛ nin yɔrɔ in ta comme liyuzhiba ankum ayiwa liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayt k'a fɔ Ala ko a bɛna nɔgɔ bɔ kira n'a somɔgɔw la u bɛ nin aya in kɛ dalilu de ye tuma min na mɔgɔ minnu ko kira musow tɛ ahlul bayti na tuma na u ko i ka nin lajɛ ta ko Ala ko cogo di ata'jabina min amrillahi wa rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt a kan bɛ jeni ma Ibrahima muso tuma na ahlal bayti Ibrahima n'a musow b'o la sisan mana ko kɔrɔ ye n'a fɔra ahlul bayti dɔrɔn yɔrɔ o yɔrɔ ko muso b'a la ayi siga foyi t'a la ahlul bayti muso b'o la tigitigi madama ni istisnaw ma kɛ ahlul bayti muso b'a la dɛ cɛ somɔgɔw ye denw ni musow de ye nka n'a sɔrɔla a fɔbaga yɛrɛ ma dɔ bɔ a la dɔ nana a ko a ye nin di Ayidara somɔgɔw ma a denmusow n'a denkɛw
muso bɛ se ka kuma o la bilen mais muso ye Hayidara somɔgɔw de ye a ye nin di Hayidara somɔgɔw ma maa denkɛ n'a denmusow ko don kumana Hayidara yɛrɛ bɔra a la a musow bɔra a la o kumana o yɔrɔ in kɔni na olu bɔra Alil Bayiti la fɛn min nana di u ma kɔni o fɛn in bonya kɔni Hayidara n'a musow t'o la bilen o ni muso tɛ Alil Bayiti la tɛ kelen ye a nangarilen tɛ fiyewu ko muso tɛ Alil Bayiti la muso b'a la nka ni istisnaw kɛra min ta la k'a fɔ n bɛ dan yan de danbe kɛ yen de parce que nin aya in de b'u bolo ka kɛlɛ caman kɛ n'a ye mais ne ka kuma ti c'est à dire k'a fɔ n bɛ taa yidu kɛ nin fa in fɛ walima n bɛ fɛ ka walawalali de kɛ dɔrɔn k'a fɔ nin dalilu in ka fiɲɛ kosɛbɛ o ka se ka dalilu dɔ in bɔ yen quoi parce que ni kotigi ko ninnu de don olu de don o hadisaw jɛlen don mɔgɔ wɛrɛw nana o musalama ninnu bɛɛ nana k'a fɔ kira ye ko anw b'a la kira ko aw bɛ hɛrɛ la nka kasa in jukɔrɔ la aw ka jɛ ayiwa parce que ala k'an dɛmɛ naam a ko tuma min na sa ni jatigɛ banna Ibrahima na n'a hakili sigira sa nisɔndiya kuma fɔlen a ye n'o ye den sɔrɔli ye i y'a ye sa a bɛ ka anw dannaja k'an sama sama Luti mɔgɔw ka ko la a tora sa a b'anw sama a kana taa dɛ a y'a kɔlɔsi Lutu bɛ a ye Lutu kɔlɔsi dɛ n'a ma ɲɛ ko a taa mun ka ci bila a ma fɔlɔ o kumana sisan sa hakili sigira i k'a dɔn Ibrahima min filɛ n kalen na halimun mɔgɔ muɲunen don awahu fɔbaa don munibun segibaa don Ala ma halimun muɲu i bɛ dekun bɛɛ ta awahun o de ye ko mana na Ala ko mana na Ala i ka ko bɛɛ bɛnnen bɛ Ala ko ma o de ye awahu ye kuma bɛɛ Ala a bɛ fɔ o de ma el awa Ala o tuma na munibun segili telimantigi don ka na Ala ma n'a ɲinɛna dɔrɔn paf a bɛ segin n'a n'a muso ye baro dɔ kɛ n'o jara sɔɔni dɔrɔn paf a bɛ ɲinɛ o kɔ a bɛ segin ka na Ala ma n'a ye ko dɔ kɛ n'a sigar'o la paf a bɛ segin ka na Ala ma o tuma na munibu de kɔrɔ ye maa min bɛ segin Ala ma kuma bɛɛ k'a fɔ i ye jurumu kɛ ko tɛ dɛ ka i hakili jigin Ala la k'i bɛɛ di Ala ma kuma y'o de naam mɛlɛkɛw ko ya Ibrahima i jɛngɛ ka bɔ an ɲɛfɛ sa nin ko in to tan anw nana anw ji la min donna anw da anw b'o dɔn anw bɛ taa yamaru labato de e ka kuma caman in tɛna fɔ ɲɛ parce que Ibrahima kɔrɔkɛ den don o tuma na Ibrahima den de ye Lutu ye quoi a balimakɛ den don Lutu kɔni i kɔlɔsi dɛ ibnu akhi Ibrahima o de don a balimakɛ den don kɔrɔ a den de don o tuma na tɔɔrɔ ka den sɔrɔ o man d'a ye i ye mɔgɔ ye sa mɔgɔw bɛ hami ni ɲɔgɔn ye maabaw bɛ ten de mais comme ale y'a ka hɛrɛ sɔrɔ hali ni ninnu bɛɛ ta tiɲɛna a foyi tɛ se mɔgɔ dɔw ma mana toujours i b'a ye Ala ka bonya bɛ hakilitigiw de fɛ yen minnu bɛ hinɛ n'u bɛ miiri siga t'a la dɛ hali ni kafiri don n'a bɛ hinɛ Ala bɛ ko dɔ to a ye ayiwa aw dɔ tɛ kɛ limaniya jɔn dafalen fiyewu fo a ka fɛn kanu a balima ye a bɛ min kanu a yɛrɛ mais anw b'a bɛɛ kanu n'an yɛrɛ ye si kana fɛn sɔrɔ mana ni dusukun kɛra ten dɔrɔn i bɛ yɔrɔ janya Ala la de siga t'a la fiyewu mana u ko a ma sa ya Ibrahim a'rid e k'i kɔ don sa ani aza ka bɔ nin sama-samali ma ko in bɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ don i ma ka yamaru nana ka ban n'u halakili ye wa i k'a dɔn mɔgɔ ninnu nani bɛna k'u ma ɲanga t'a la marududin segicogo t'a la wa innahum atihim azabun ghayru mardudin mɔriw bɛ ko caman kɛ ni nin ye yan nka ne bɛ tɛmɛ fɔlɔ kiraw la lutan u
u nana lutu fɛ u ye ibrahima ka yɔrɔ bila sisan u nana luti ka yɔrɔ la u sera ye min kɛ siya bihim koroni kɛra ibrahima na o kɔrɔ ye a siranna lutu hujinina siya bihim lutu hujinina n'u ye a kama korona n'u ye a ko nin min filɛ nin ye nin ye don ye asibun bi ma nɔgɔn u b'u dɔn u b'u dɔn dɛrɛ mɛlɛkɛ ninnu u nali a man ɲi kosɛbɛ tuma dɔw la